بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادين تبشر في الله جباو أنكلين غوكا تنغيني على فيك بوشيطان دنغلين تورما كان سنسين على تغبرك ماي كاكشيني نما دي على فيك جيدي كرا سنمين كان أناسو مغا سنمو أناكا صحابا نما واني مغا يون نفتقوني والي نمان كي فوقتا سي جودوما على كي أمبلا جلين يوجما كلو چلا أمي أوفو كا والي نمان دون أكو نما دللا aw munu kalikando ka fo ma adabatul Qur'an a emission ati fo ko malikono ani maliko kan aka bugu fiawla sanu boyoro la were dawla toko dawla ka salon baw kono ani aka magasin dawla amma bela jelen fo ni watina ka fo niye akuma sele ma adabatul Qur'an koro Qur'ane kuna min konnana bela jelen bi ka tata soro sura mi me ambolo bi ka baroke ni oya foma ko suratul alaq aya jolido harfu jolba kono kalma jolba kono sura yere akoro e jume ya jigina sababu jumena insha Allah amina bo ka akala ne ko fe ni nganda do mi mana nogoya ka lase ne nawma yano che ambafo au bismillah anga kala nyon fe بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى أبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنصفعا بالناصية كاذبة خاطعة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بديو نيني سورة العلق دون مغاو يا يراكا فو فين فولو مي نو جينا القرآن الكريم يراكونو ودي ني سوراني suran fɔlɔ min be na jigina ko o de ye ni suran suratul alaq dɔw b'a wele ko suratul qalam dɔw b'a wele suratul iqra a yirala k'a fɔ suran a jigina alakira ba kan k'a to magansigi de la suran dɔw jigina maka dɔw jigina madina nin mi jate suran fɛ suran minnu jigina alakira ba kan ni k'a to maka wahiya awwalu ma nazala min alquran kuma daminɛ na y'a fɔ ye cogo min ale de ye fɔlɔ ye min jigina kabini kuranɛ na dɔw ko waqila innama unzila alayhi fi awwali wahyi kamsu ayatin minha ko a aya duru fɔlɔ in ko o de jigina o de ye fɔlɔ ye min na jigina n'o de ye k'a daminɛ iqra ni ka taa bila allama al insana ma lam ya'lam o aya duru fɔlɔ in dɔw y'a yira k'a fɔ k'o de ko don mɛ ko suran yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ko tɛ ka bɔ daminɛ na ka na bila aya duuru la ko o de ye fɛn fɔlɔ ye min jiginna kuranɛ na o kumana fɛ a tɔ min bɛ yen sisan summa nazala baqiha fi abi jahalin k'a tɔ bɛɛ lajɛlen jiginna abu jahali ka ko ɲɛw de la sura in n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ bɛn aya
19 aya abi ben ayata ani konontoma kalma min b'a kɔnɔ n'o ye mun ye kumaden min b'a kɔnɔ isnani wa sab'una kalma kumaden 72 kumaden 72 harfu min b'a kɔnɔ siginiden walima i k'a fɔ alphabet miatani wa samanuna harfan siginiden 280 ka daminɛ sura in daminɛ na ka taa bila laban na a bɛ bɛn siginiden 280 ma sura in a ko a jiginna ka alakira bato Maka kuluwo min na a bɛ fɔ de ma ko gharu hira gharul hira ale tun ye kuluwo ye alakira ba a tun bɛna kuluwo in na a bɛ se ka na tile 3 kɛ tuma dɔw a bɛ na tile 1 kɛ a natɔ a bɛ na n'a ka surafana a n'a ka dumuni y'a bolo a tun bɛ yɔrɔma janya ka bɔ mɔgɔw la ka n'i sigi ye ka ala ka kabako kow lajɛ ka miiri ka taasi ala ka dali nɔw la nin y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye dɛ o kumana fɛ k'a to o kuluwo in de la o tile 3 kɛ walima o tile 10 kɛ dɔ sen fɛ Jibrila de nana jigin a kan ni ka nin d'a ma a ko cogo di iqra a ko iqra o kɔrɔ de Muhamadu kalan kɛ nin de ye fɛn fɔlɔ ye Jibrila nana kumaden fɔlɔ min fɔ ala kira ye iqra Muhamadu kalan kɛ badenw ni kodɔn belebeleba de bɛ nin kɔnɔ a m'a fɔ Muhamadu seli a m'a fɔ sun a m'a fɔ hiji a m'a fɔ jagabɔ la iqra Muhamadu kalan kɛ ni ne b'a yira k'a fɔ silamɛya fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ kalan de kan o de y'a to ala kira ko ni mɔgɔ min bɛ diɲɛ fɛ kalan kɛ n'i bɛ lahara fɛ kalan kɛ ko ni maa min bɛ a fila fɛnɛ bɛɛ lajɛlen de fɛ ko kalan kɛ i ka dɔɔnin sɔrɔ n'i ye dɔɔnin sɔrɔ i bɛ diɲɛ sɔrɔ i bɛ lahara sɔrɔ ala kira b'a fɔ an y'a ka hadisa wɛrɛ la ko a ye dɔɔnin ɲini kabiri bamunanfini na fo ka taa bila aw kaburuden kɔnɔna na dɔɔnin ɲini ye farida ye silamɛ cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen kan o tumana fɛ tumana min na Jibrila ye nin fɔ alakira ba ye sallallahu alaihi wa sallam iqra alakira ko a ma ana bi qari a ko ne tɛ kalankɛla ye kɔrɔ ne tɛ kalan dɔn ko Jibrila y'a minɛ k'a bisi ka tila k'a bila i n'a fɔ a y'o kɔrɔfɔw mɛn cogo min na an tɛna don o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka taamasiyɛn min b'o kɔnɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ dɔɔnin tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ alakira ba a minɛna k'a bisi o mana fɛ a ko n tɛ kalan dɔn Jibrila sɔrɔla ka na mun fɔ a ye sisan ikra bi ismi rabbika allazi khalaq Muhamadu kalan kɛ n'i ma tɔgɔ ye i ma min n'a ye dali kɛ kalan kɛ bi ismi rabbika n'i ma tɔgɔ ye allazi i ma min khalaqa n'a ye dali kɛ khalaqal insana ale de ye adamaden da min alakin ka bɔ joli kuturu la alak o de ye jamu alakatin wahiya damu jamid sumiyat alakatan li'annaha tu'allaqu birrahmi joli kuturu a welela ko alaki mun kama parce que alaku yɛrɛ arabukan de ye fɛn dulonin komi sawaji n'ale taara a bɛ dulon denso de la n'a dulonla denso la kira ka hadisaw y'a yira an na tile 40 kɔfɛ a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ joli kuturu ye o kɔfɛ tile 40 wɛrɛ a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ sogo kuturu ye o kumana fɛ a bɛ dulonni min kɛ denso la o de kama a welela ko alak ko ikra bismi rabbika allazi khalaq kalan kɛ n'i ma tɔgɔ ye i ma min n'a ye danni kɛ khalaqal insana a ye adamaden da min alakin ka bɔ joli kuturu la ikra kalan kɛ wa rabbukal akram i k'i ma ka bonya fɔ walima ikra kalan kɛ wa rabbuka ima al akram ima min n'a ka bon i k'i ma ɲini i kɛ a dɔn allazi ima de ko don allama bil qalam min ye bigi ladɔnniya allama al insana a ma da bigi ka ladɔnniyali ma a ye adamaden fɛnɛ ladɔnniya ma fɛnna lam ya'lam adamaden tun tɛ min dɔn ale de ye bigi ladɔnniya ka tila ka adamaden ladɔnniya fɛnna adamaden tun tɛ min dɔn kɛla kuma tɛ ten innal insana i k'a dɔn adamaden la yatgha a bɛ jama a bɛ kafa a bɛ yada an ra'ahu ustaghna n'a y'a ye k'a fɔ ko senin bɛ a ye adamaden k'a bɛ kafa a bɛ jama a bɛ yada tumana min na n'a y'a ye k'a fɔ ko fɛn bɛ a pɔsi la ko se dɔɔnin b'a ye ko fanga dɔɔnin b'a la n'a adamaden tora k'o ye dɔrɔn ala yɛrɛ de kalikan don ko innal insana i k'a dɔn adamaden lankalina yatgha a bɛ jama a bɛ kafa a bɛ yada
an ra'ahu istaghna na ya ye k'a fɔ ko se dɔɔni bɛ a ye ko ka sɔrɔ adamaden i tun kan ka min dɔn inna ila rabbika i ka se in bɛɛ kɔfɛ i ka yaada in kɔfɛ nafolotigiya in kɔfɛ miliyaritigiya kɔfɛ i ka diɲɛ mara masakɛya kɔfɛ dugutigiya in kɔfɛ debiteya in kɔfɛ ila rabbika ka t'i ma rujaa i bɛ segin yen i ka fanga mana bonya cogo cogo ila rabbika rujaa don dɔ i bɛna segin ka t'i ma ni miirila o la i ti yaada kuma kɔrɔ ye nin de adamaden bɛ yaada n'a y'a dɔn ko se bɛ a ye ko nka ka sɔrɔ a bɛna segin a ma de ma o kɔrɔ n'i y'a dɔn k'i bɛna segin ma toujours hɛrɛ t'i fili o ma ma tuguni bonya t'i fili o ma fanga t'i fili o ma i ti kaba foyi la tuguni fo n'a kɛra o ala in yɛrɛ ye badenw sura in a kuntala ka ja ka da an ka waati kɔrɔn kan an bɛna dan aya 8 na bi sigida in na insha Allah ka kafo ala ka dɛmɛ ma ni ala ye sigida wɛrɛ yira an na n'o ye dɔgɔkun wɛrɛ ye an bɛna sura in ta araayita allazi yanha ni ka taa bila a laban na n'o de ye aya 9 na ka taa bila a aya 19 na insha Allah an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu ɲɛmadan b'an fɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ala kɛ hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen minnu wulila ka se an ma k'u ka hakilinaw di an ma ni émission in kun kan ala kɛ hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen diinu nasiha minnu fana bɛ yen n'u y'an wele k'u ka hakilinaw fɔ an ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ala kɛ waati wɛrɛ yira an na wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى